Senantolanta ko kun kan Mali Senantolanta Fédération ɲamaya so bɛɛ Coupe d'Afrique des Nations CAN Maroc 2015 labɛnni na sibiri tɛmɛnen février kalo tile 8 san 2015 na Bamakɔ a ye kunnafonidi kɛnɛ sigi Fédération ɲamadankan sabanan Modibo Kulibali y'a yira ko i n'a fɔ min kɛra CAN Côte d'Ivoire 2013 kɛnɛ kan salon o ɲɔgɔnna de bɛna sigi sen kan. Des dispositions en amont comme toujours. Fɛrɛ ko la ka kɔn CAN ɲɛ i n'a fɔ Côte d'Ivoire min kɛra CAN na an bɛna cidenw bila ka taa Maroc ka taa dunajigisow lajɛ a n'a ɲɔgɔnna caman walasa an bɛ se ka fɛrɛ ɲumanw ta cogoya min na o bɛna to an na se ka CAN ɲuman kɛ cogoya min na. Faire des missions et nous allons préparer, n'est-ce pas, la CAN comme ça se doit. Malidenw a ka diya Senantolanta kanubaw bɛɛ ka laɲini ye de Mali ka se ka CAN jɔnjɔn ta. Hali n'an y'a sɔrɔ gɛlɛya caman yera don tɛmɛnenw na Mali forobatɔn kɔnɔna na nka Modibo Kulibali y'a yira ko gɛlɛya tɛ yen. Entraîneur de b'a ka choix kɛ sisan n'a hakili la joueur min b'a ka baara kɛ a b'o de wele anw da tɛ don la joueur da tɛ don la o ye entraîneur de ka baara ye a hakili la joueur minnu bɛ se k'a ka ballon ta a b'olu de wele ni kɛlɛ kun ma ban minnu nana jouer olu kun tɛna jouer donc pour moi kɛlɛ tɛ yen kɛlɛ foyi tɛ fédération ni joueur cɛ. Maintenant tɔ bɛ entraîneur ka choix bolo i dun tɛ se ka entraîneur ta fana ka tila ka choix imposer o kan o kuma t'a la donc n'a hakili la minnu bɛ se k'a ka ballon ta a b'olu de wele. K'a kun cɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnɲɛna alamisa tɛmɛnen février kalo tile 6 san 2015 na FIFA diɲɛ kuru kara Senantolanta ɲɛmayaso ye Congo jamana ɲangi ko a tɛna nin yɔrɔ ta Senantolanta ɲɔgɔndanw na minnu bɛ kafu ani FIFA ko fɔ o sɔrɔla min fɛ Congo farikolo ɲɛnajɛ minisiriso ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi n'an ko commission ad hoc septembre kalo tɛmɛnen san 2014 ka Senantolanta ko ɲɛnabɔ a ka jamana kɔnɔ. FIFA ani kafu y'a yira ko min ye Congo jamana marabagaw ye u da donna Senantolanta ko la min kɔnnen don olu tɔn fila fɛ ɲangili kɔni bɛna kɛ sababu ye min ye Congo forobatɔn ye min tɔgɔ les Diables Rouges olu tɛna se ka u niyɔrɔ ta Coupe du Monde 2016 éliminatoire ɲɛbila ɲɔgɔndanw o nataw la. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré Kala Selido.